fɛ yen fo siɲɛ 3. Awɔ, ne taara i ɲini aw fɛ yen. Fatimi, fɛn bɛɛ tɛ miiri. E ye miiribali kɔnɔ wo kelen de. N'a fɔra ne de y'an ka denmisɛnninya bɛɛ kɛ, an ka fini don hali samaraw bɛɛ tun ye kelen ye. Bi k'e bɛ n'i fori ka bɔ ne kɔrɔ. Aa bi teliya. Walayi E b'a fɛ ka mun de fɔ sisan? Ne bɛ fɛ ka mun fɔ? Mun de bɛ e ni ne ka papu cɛ? Ne b'a dɔn i bɛ n'o de fɔ. Mun bɛ ne ni papu cɛ? Aw ye bɔra a kalama ko mun bɛ ne n'a cɛ. Ne y'a ye depuis ne bɛ to k'i ye, ne ni papu bɛ taga Parisien na, an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ. I bɛ to k'i tugu tugu papu kɔ. E bolo ko ne t'a ko kalama. I bɛ ne ka papu de kɔ. Mais mun f'i ye Fati, n'i ma bɔ papu kɔ, i su bɛ bɔ. Walayi a sababu bɛ kɛ ne ye. He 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 he. Kabako den. Ne su ka bɔ. Ne su tɛ bɔ. I y'a mɛn, ne su tɛ bɔ. Ee, o ye jagoya de ye. N'i m'a ɲɛnama di i ka mani ma, jagosa a bɛ taa mun m'a ɲɛnama di. Papu de y'a fɔ ne t'a ɲɛnama d'a ma. E de bɛ k'i sugu sugu ne ka papu kɔ. Ne t'o kalama, ne ma a y'o de f'i ye ko ne y'a sugu sugu a la. A m'o fɔ ne, ne b'a dɔn koyi. Depuis ne ni e donna papu fɛ taga la ka ban dɔrɔn, ne y'a dɔn e bɛ to k'i nɔrɔ nɔrɔ papu la, ne y'a dɔn k'e bɛna ko dɔn. Mais n'i ma sabali Fatimu, n'i ma sabali walayi miiri tɛ mun na, joli bɛna an ma balima yan nɔ. Ee, a ma s'o ma. Ni e b'a dɔn ko e ye muso de ye, ne b'a dɔn ne ye muso de ye, mun na e ka cɛ bɛ e to yen ka na ne kama? Ɔhɔn, n'i y'a faamuya sisan Fatimi, e fɛ k'a fɔ ko ne nɔgɔlen de don. Ne m'o fɔ dɛ. Ne b'i ka nɔgɔlenya, ne m'o fɔ. N'i yɛrɛ dalen b'a la k'i nɔgɔlen de don, i b'a sɔrɔ i nɔgɔlen de don. Fatimi, kana fɔ ne ma ko ne nɔgɔlen bi taa kɔ bi taa ɲɛ dɛ. Ɔ, ne ko k'e nɔgɔlen, e bɛna mun de kɛ? Ne ye Seguba den halala de, Damɔzɔn Jara den. I fana ɲɛ bɛ ne la. A tɛ kɛ ne la k'i kɔ don dɛ. I fana ɲɛ bɛ ne la. Mun b'e la? I ɲɛ bɛ ne la ou bien? Mun b'e la? N'i m'a minɛ ka ɲɛ, hali sini ba tɛ ɲɛ ka baara. N'o de fɛ, e bɛ k'i tugu papu kɔ sa. E la yɛrɛ, papu ɲɛ foyi t'e la, i y'a mɛn wa? I tɛ fɛn fɛn dɔn papu ko la, n bɛn'o f'i ɲɛna. Ne papu ka san fɛn n b'o f'i ɲɛna. Muso wɛrɛ tɛ se ka papu minɛ ne la dɛ. I ka muso kisɛ, a ma se ka papu minɛ ne la fɔlɔ. N lajɛ ka ɲɛ. Ne ɲɛ b'i la o. I ɲɛ bɛ n na? Bon, ne ye kɔrɔbɔrɔ den halala de ye. Société ye classe ko de ye. Ni classe t'i la dɔrɔn, i bɛ den kɛrɛfɛ de. Ni papu b'a dɔn e ye muso de ye, papu t'e to yen ka na ne nɔfɛ o. Papu tɛ e nɔfɛ sa ne ba. Ne yɛrɛ taara a nɔfɛ. Ne ma taa a nɔfɛ. Classe b'e la, ka tugu walicɛw kɔ dɔrɔn, classe b'e la. Ne ma sira b'e la, classe de bɛ, an tɛ den classemaw yelen dɔn wa? I ɲɛ bɛ ne la ka ɲɛ ou bien? Ne bɛ ɲininka mun de b'i la sa? Ne ye den classema de ye, i kɔni ɲɛ bɛ. I b'i ka classe ko f'i yɛrɛ de ɲɛna kɛ. I kɔni ɲɛ bɛ ne la. Wa ne su ka fisa ni ɲɛnama ye. Ne tɛ walicɛ minɛna ye dɛ. N'i man di. N'i ma di muso duma cɛ bɛ tugu o de. E bɛ papu ɲininka o la. E ɲɛ tɛ ne la. Papu ɲininka o la. Ne ka di papu t'e to yen ka na ne nɔfɛ. N ko papu ɲininka o la sa. E ala sa. He, n terimuso. Société ye classe. Ne ye maloya la ko de sa. Ni classe t'i la dɔrɔn. Ne la maloya ko e tilela kun e tilela kun bɛ dun yɔrɔ jumɛn anw fɛ yen tɛ yan. E bɛ tilela dun mais anw fɛ yen mun tɛ yan. He he. E fana kun tɛ ne ka brésilien siɲɛ. Ɔ brésilien. Pantalon min filɛ jɔn y'a san ka d'i ma? Ni e ta de ye. An taalen Alide Bamakɔ la donna jɔn ye san ka d'i ma? Misɔrɔ n tɛ ne ka burumisi misɔrɔ fana de ye kun. Ne ka fɛn dun caman b'e bolo dɛ. Walayi Fatimi ma miiri. Ne fana ka fɛn caman b'i bolo. Ne ka fɛn caman b'i bolo dɛ. E de tɛ miiri. Hali ni fɛn min t'i kun na, e ta. Cɛ Amidu, i ɲɛ tɛ ninnu na kɛlɛ la. I ye du la wa? Nin y'an ka ba woloden de fila nin na. U b'a fɔ nin ma ba wolonfila. A ko kurakun kurakun. O kuma an b'an si ka taa sisan de. E bɛ kelen ta, ne bɛ kelen ta. An b'an ka kɔri furakɛ, an ka taa. I cɛla jo la. E yɛrɛ bɛ k'i yɛrɛ filɛ jɔn ye? E i yɛrɛ sunkuruba. Sunkuruba. E yɛrɛ bɛ se ne. Ni ne sera mun na? Wara. A y'a dabila. Ee, a y'a dabila sa. Daka dabila sa. A y'a dabila sa. A y'a dabila. Aw k'a dabila sa. Daka dabila sa. A y'a dabila. Wow. A y'a dabila sa. A y'a dabila sa. Daka dabila sa. A y'a dabila. Wara. A y'a dabila sa. Ne mun ko sugu ye? E ye mun mɔgɔ sugu ye? Ne mun ko sugu ye tan tɔ? An b'a fɛ k'aw bɔ ɲɔgɔn na de o. Ɔ, o sera commune ma. A ye nin dabila sa. Aw bɛ ka mun mɔgɔ ye dɛ? Aw bɛ k'aw bɔ ɲɔgɔn na. Mɔgɔ ye k'i jamana. A ye ne cɛ minɛ de. A ye n ka cɛ minɛ de. Papu. Dajira. Aw bɛ a kɔli bɛ ɲini k'an faga bɛ jago kɛnɛ de la. Ni kɔli bɛ ɲini k'aw faga, a tɛ taa sunkuruba. A ye sunkuruba de yan. Yan ye kɔlikɛyɔrɔ de ye. An kana taa. Sunkuruba. Ne ne n'a ka dabila sa. Cɛ aw baliku, cɛ aw si kɔrɔbaya nin ma. An bɛ k'u bɔ ɲɔgɔn na de. Mɔgɔ fɔlɔ k'i nɔrɔ muso la tan. Aw ta tɛ lafurali ye dɛ. Nin ye manamana ko de, nin ye jɛnɛya kɛnɛ kan ta de. U b'a fɛ ka bin an kan yɛrɛ. Aw ne b'a fɔ aw aw a filɛ a filɛ. Aw tɛ maloya yɛrɛ. U b'a fɛ ka bin an kan. Aw tɛ maloya. E k'e cɛkɔrɔba yɛrɛ. E yɛrɛ kunnabiri b'e kun na e. Ni wariko yɛrɛ tɛ, muso kan ka di ma tile 2 in na bɛɛ. Cɛ a y'aw miiri sa e n'i bonbonsi bɔlenba ye. Ka n'a fɔ k'e bɛna walimuso minɛ. N bonbonsi to yen dɛ, n bonbonsi to yen. A ye sabali. N bonbonsi to yen. Aw y'u bɔ ɲɔgɔn na yɛrɛ. Aw y'u jɔ ka kɛlɛ. Ayi, a ye nin dabila. Sare. Ee Baro, b'u bɔ ɲɔgɔn na. Ayi. E k'a to tan, ne b'u bɔ ɲɔgɔn na. A y'a dabila. N'a fɔra aw ka kɛlɛ dabila, e Aw kɛlɛ yɛrɛ dabila. E ne k'i kɔnbili la. E ne k'i kɔnbili la. A ye kɛlɛ dabila. A ye kɛlɛ dabila. Ayi, a ye Manamanamɔgɔ ninnu. A ye mɔgɔ. Aw bɛ ka ko kɛ cogo min, o t'a kɛcogo ye. An b'a la k'aw lafara de. Kɛlɛ sugu dɔw bɛ yen, a man ɲi kare kɔnɔ. Sare, ninnu yɛrɛ ye terimaw de ye. Kɛlɛ man ɲi aw ni ɲɔgɔn cɛ. I y'a ye. An ka cɛ gosi n'a de k'o kuma tɛ f'a ɲɛna. Mais cɛ ka ca o. Sunguruba de. Cɛ de N'i y'a gosi dɔrɔn dɔ b'a gosi la. N'i y'a gosi dɔrɔn dɔ b'a gosi la. Ayi, a ye kɛlɛ dabila sa. Ayi, ayi, kɛlɛ man ɲi sa. A ye kɛlɛ dabila. Sisan. Aw yɛrɛ nin ye mun ye? A y'an to ɲɔgɔn na ni mun sera mun na, o bɛ taa n'a cɛ ye. Ayi, ayi, o t'a kɛcogo ye sa, o t'a kɛcogo ye sa. A y'a dabila sa. Ayi, Sare. Sare. Ayi, u b'a dabila o. E ka a y'a dabila wa. Ayi, kɛlɛ, a y'a dabila. Sisan, Kɛlɛ a ye man ɲi sabali sa. sa, e ka taa han. Kɛlɛ An bɛ man kuma ɲi. nin fɛ. Ni mun sera mun na, o de bɛ taa ni papi ye. Awɔ, e ka taa sa. E ka papi ka sugu ka E dugu ka kɛ. sabali sa, ne ba, e ka Baro. Ayi, e ka sabali. Ayi sa, sabali sa, kɛlɛ man ɲi sa. I bɔ ne ye wa. Cɛ nɔfɛ-kɛlɛ de tɛ wa? Cɛ ko. Baro, to yen quoi. O diya ye cɛ. O de ye papi ye. Ne ni ka cɛ, i ni bɔ ne dɛ. Papu t'i fɛ. Ayi sa, papu b'e de fɛ, e ka taa Papu ba bɛ ye. k'i nɛgɛ nɛgɛ de. O tiɲɛ, ɔhɔ. N ka sabali, n ka sabali. Ayi, Ne ka sabu. N'i taara o taara Ni bɔra a ma dumuni ban na, dɛ. k'i bɛna taa so N k'a ma ban, an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ekɔliso la. A ma ban dɛ, an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ekɔliso la. Ayi, sabali sa, ayi sabali. Kɛlɛ ma, Sare. Kelen, ayi, e n b'a la k'a nɛgɛ wa, a bɛ sɔn. Ayiwa, Ɔ, e ka An sabali. tun b'an to ɲɔgɔn na de sa. Ayi sa, e yɛrɛ, e cɛ ka ɲi nin ye, a tɛ nin cɛ yɛrɛ. A ye kɛlɛ dabila sa, I kɛlɛ man cɛ ɲi. man ka di, i nisɔn ka di. Ɔ, e ka taa. Aw bɛɛ ye kelen. Ne b'e dɔn. Jeliba, e ka nin nɔrɔ ne la. I y'a ye. E ka nin nɔrɔ ne la. A ka Mɔgɔ ɲi. tɛ se ka kuma n'i ma jigin o. Adamadenya E yɛrɛ ka taa sa, nin ko banna, e ka An bɛ taa. ɲɔgɔn na, o tɛ kɛlɛ ban ye dɛ. Baro, kuma nin fɛ sa, kuma nin Sini fɛ. e ni ne bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ekɔliso la. Sini ka jama I jija a b'a daminɛ. I k'i jija. Wa sini i bɛ ne ni papi de ye ekɔliso la, n b'o f'i ɲɛna. Dabila I sa. bɛ ne ni papi de ye ekɔliso la, n b'o Jɔ sa, f'i ɲɛna. E ka ayi sa. E sunguruba de. Ni Ayi, cɛ n'a wɛrɛ sa, minɛ Ayi, n'a sa, o dabila sa, ayi. E si bɛɛ bɛ se ka papi minɛ ne la. E si bɛɛ bɛ se ka papi minɛ ne la. Kɛlɛ man ɲi. Mɔgɔw ka cɛ minɛ la, mɔgɔw ka cɛ minɛ kɛ. Ko yan ka musokisɛya de. O ye ne ka musokisɛya de ye. Ayi, Baro, aw ka sabali sa. e k'i bolo da i dusu kan. Sare, hali n'an ye ninnu fara ɲɔgɔn kan ka bɛn, ninnu tɛ ɲɔgɔn to yen dɛ. Tiɲɛ U bɛ taa don. ɲɔgɔn sɔrɔ sa. E ka taa ni nin ye yan fɛ, Jɔn ye ne ka taa cɛnafɛkɛlɛ ni bali yan o tɛ kɛ yan. Ayi. Cɛnafɛkɛlɛ tɛ bali kan. An yɛrɛ ko b'o kɛlɛ kɛ. An ɲɔgɔn sɔrɔ Jɔn jɔn tiɲɛ fara la. Wa hali n'aw kɛlɛla, anw b'aw lafara para. An b'aw lafara para. A banna. Awɔ. Komi aw k'aw t'aw bolo d'aw dusu kan, a ye kɛlɛ kɛ. Ayi. Ayi, Baro, to yen. A bila ka se yan, n k'a ɲin na bɔ a la, a bila ka se yan. Sabali sa. Sabali, a ye mɔgɔ faamu. Ala bɛ deli, Ala bɛ sɔn, aw bɛ ka deli, aw bannen don sɔnni ma. A ye mɔgɔ faamu. A kana kɛlɛ, kɛlɛ man ɲi aw ni ɲɔgɔn cɛ. A man ɲi. An bɛ ɲɔgɔn na, a tɛ kɛlɛ ban kan ye dɛ. I y'a mɛn wa? Nin kare in b'a k'i la sans interdit. Kare ka jan, sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ekɔliso la. Problème foyi t'a la. Ɔhɔ. E y'a fɔ, ne y'a fɔ, a bɛ to dɔ ta la. Awɔ, an ka Aw ka ekɔliso bɛ min? An b'aw sɔrɔ yen. I bɔnna la. Hali sini n'aw nana kɛlɛ, an b'aw lafara, an b'u lafara. Cɛ jeli Baro, cɛ i yɛrɛ ye maalankolon ye. Ba ba ba. Cɛ Sare, n ko denni cɛman nin, ne ko n ko aa dabila, ne ko sabali sabali, aa sabali sa, sabali. Ee, cɛ kana nin dɔrɔn, n tɛ jɛn ni manamana ko ye dɛ. Cɛ i b'a kalama Ala de y'an ci ninnu ma. Denni surumani, a ka maga o kun ye magaya de ye. Ba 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 ba. Ee, cɛ an tɛ to ka taa jinɛ fɔli yɔrɔ la, nin caman bɛ yen dɛ. Cɛ jinɛ fanga ka bon dɛ, an k'o to yen. Cɛ hali lajɛ, kungilanna musomanin don, diɲɛ don o don u bɛ kɛlɛ la. Cɛ jeli Baro, ne tun famana nin ma. Cɛ ni ne n'a ye ne ka madamu ja, fɛn min ye furuko kuma ye, a kana mɛn a tulo la. Ee Sare, o fana dabila, maa m'a si kɛ kɛlɛ lafara la. Ko cɛ denni fasalen don, mais denni ka maga ko de. Cɛ Ko cɛ dabila, dabila, i b'a dɔn i fana filɛ, e tɛ jeli baara de kɛ tuma si. O de y'i ka problème ye. Cɛ hali camu bɛ nin kɛ, ko camu belebele kɛ.